Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw u bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma da o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma da o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don
nyoro konna na tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ amadu adi tali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye tubabukalo ale tile 23 ye bi ye n'o ye avril kalo ye san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nbɛwanikaw olu bɛ dusukasi la bamanciwale kɛbaw taara tiɲɛni kɛ u ka dugu kɔnɔ an ye duguden dɔ sɔrɔ waleya min kɛra cogo min na ala bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna Sarabaga kasara o ye maa dɔw sɔrɔ min ye gaberokaw olu fɛ yen
ana na tla ka nda lo dugu kelen ko na tu gaw mara kelen na dugu don fana bolo no gabero ko fo délégation spéciale o ka sigu fe chifi munu be berebere ton ko na lugo ko parti politique ti se ga ci olu tana jeno ci li to ga shila seko ani dongo keba bwawo munu ya outla o flaudla ne ba fo de ne fara lu kan we Seydou Patrice Bey Lemnen Bey Ameri Kamate Bey donc ne fara luka Félicité Jarafana Bey angaro luka mauye utara Mahmoud Afefe mi ya don ga fo bi seko ni dongo ni bolla barakala o luka domba e biye keba utokola kregrene assurance ko sigisa ya sa nimina na nogo ngoni mbabo sena wele madabu ngera to nyama fe ana tlaka o fana kala seko ni dongo wati konnana Mali Burkina Niger Côte d'Ivoire keba ulu fana ye festival dumamba sigi festival yi abetali ke balani na kara Côte d'Ivoire ka o fe poko min soro lola ano o fana fo mawye ni ando nga sogoma dayna abela jele awni sogoma Keba sogoma ina amita Orange Mali konna na skeba keba ni ko mauka shuti ko iji ja yere ka segi yere ka dugu je keba Orange ayat leke jamana ngona Orange Mali se fefe kadai aya be ira jamana do na ya keba mabe jo tuni dola isirufu bitabo ulanchai eba kalama keba neba kalama barakela munume Orange Mali konnana ulu ta chogo ubla chogo amadugo ela ma keme flani kokojan Orange ulu genga bo barala sukoni duguzaze che ube ka datulu la ka da jabala bi tate ka mene site ka bo keba ni alaba fe ka ulu ta chen abi joli wa tona nente se ga yen soro kuma te ka dimogo genga bo ala manifi ni be sebe sabali keba ni ye maw ye ki deli se de biye yani kenye do che jije ni maw ka be ka damine ikatel la keba kana bla Orange Mali la wali ya chama mbega keni to infe wali ya chama mbega keni barake yoro infe sengola yu seno ala jamana nyama yu seno ala miye mauka hero to yongoli ye uyo kea miye famadon ye uyolu do barala ya miye kobatigu ye ulu sego ka ala keba ala koko alete jigiga kuma mashife manifi ibi joyi joro de la ma shi kuntaro ko mi mesaka ke keba o de kara Orange la afomuna barake jegulu do bey atogo ko sécurité na kadiye afoko sécurité keta keba o barake roy abe santa ani segimo ale de be Orange ka yoro bela jile na koloshi Orange pano be yoro Orange bolo be yoro Orange jabala keba Orange ni o jekulu inde no yo barake yoro mi no be lakana ke na mafuma ko sécurité de keba o de fleni ka dugukolo yere ke Orange konna na ma chamanta kalama sefa war milliard biworo uye Orange kumania o de makeba wale na chogodi Orange nyema mimbe ni obora gine ka ofe kana anfe ya ale nyemai kabi annana akoka na ko tle kana maubla sraga soro mimbe kakea ko tabo ko fale ka dore farao ka kosebe bien kura boti ta wo yokode kebale ofo
ale ɲinɛna k'a fɔ a na waati maaw ye kangari d'a ye karisa sabali maliyɛnw degunnen don maliyɛnw tɔɔrɔlen don min bɛ yan bi a tɛ komi i bɔra laginɛ min na ka na yan o ɲɔgɔnna tɛ sabali cɛ ko petu dɛ n'a ye baarakɛla 10 kɛ yan fɛ a bɛ 50 kɛ yan fɛ a b'a fɔ ko ninnu yɛrɛ papiye tɛ ninnu na a ye ninnu gɛn ka bɔ a y'u ka nin minɛ u la karisa ninnu kana don yan tuguni kiba a taara se sebali ma i b'a fɛ ka sinima ye yan caciri yɛrɛ yɛrɛ i bɛ fɛ k'o ye yan i bɛ fɛ ka dabalibanko yan sɛgɛ ka ni sɛgɛ ye don o don tɔngɔnɔ den ta kiba i ɲɛna i bɛ caciri o don kana tɔngɔnɔ filɛ ta dɛ sɛgɛ bɛ taa n'a den ye yɔrɔ yɔrɔ a yɛrɛ bɛ wuli a nɔfɛ ni sɛgɛ ma den bila ka jigin tɔngɔnɔ tɛ bɔ a nɔfɛ i ɲɛ b'a la ta a bɛ pan dɛ nka a pan man di de o de kɛlen filɛ nin ye sekirika san 18 orange bɔlɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ orange tɔgɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ olu de b'a la kɔlɔsi société de sécurité orange y'i ɲɛ tugu olu ka kalo caman juru de ka kɛba u ye orange wele karisa ye sabali an na aw ye san 18 de kɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a y'a lajɛ a bɛ se k'an ka juru sara cogo min orange y'i ɲɛ tugu a kan kɛba i b'a dɔn u ye min kɛ a fɛn fɛn tɔgɔ ye ko orange kasa bɛ fɛn fɛn fɛ orange monnaie u y'a bɛɛ lajɛlen kamaru n'a b'a fɔ ma tubabukan na k'a saisi a wari a bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 60 de ma hali orange monnaie o bɛ a la waleya in min ye orange fɛn o fɛn bɛ yen kiba y'a f'i ɲɛna cogo min ko ye orange mali ta ye bi ni orange mali banna pewu ka segirika maaw bila u ka hakɛw kɔnɔna na segirika in ye mali yɛrɛ lakanajɛkulu sigilen ye ale de fana bɛ orange jabala ale de b'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi kiba orange ka compte fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ wari bila banki o banki kɔnɔ a y'o da sɔgɔ a y'o minɛ k'i sigi orange monnaie a y'o da sɔgɔ orange siège a y'o fana minɛ keba mobili 87 a y'o de minɛ orange la groupe électrogène 10 a y'o de minɛ orange la orange ka so fɛn fɛn bɛ yen a ka du fɛn fɛn bɛ yen a ka wari fɛn fɛn bɛ banki kɔnɔ hali a jabala min filɛ an bɛ nana ase la sekirika y'i bolo da bɛɛ kan keba ko tɛ kɛ ten dɛ n'i bɛ nin kɛ ni sariyatigiw m'aw sɛmɛ ɲɔgɔn na a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ i b'a dɔn bamanan ye wulikajɔ kɛ sekirika ye wa o avocat tɔgɔ lamɛn maître Njɔri Njayi ale bɛ Sénégal baro la an yɛrɛ ka an kɔrɔkɛ Vieux Konate ministre de la justice kɔrɔ Mamadu Ismail ale fana b'a la ale bɛ Paris baro la a bɛ Mali fana baro la ani maître William Bordon ale bɛ Faransi baro la ale de bɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ minnu ye jamanaw nafolo dun n'u b'u wari ta k'u dun glago ye n'a fɔ ma ko bien mal acquis ale de b'o o ko sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko ko nin ya ayi ko fo ko orange kɔni k'a sera dandugu de sisan keba ninnu de ye sɛbɛn don k'a fɔ ko sekirika ka hakɛ fɛn fɛn bɛ yen orange bannen don k'a di yɔrɔ banki olu ti dɔwɛrɛ fɛ ni nin kibaruya sugu tɛ o olu fana y'a bɛɛ da sɔgɔ ka orange ka tɛgɛlankoloya nin tile 2 in na kibaruyaw ko avocat ba 3 in u ko k'u ti da yan ma dɛ o ka da ka kiiritigɛ so min sigilen don Abijangaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ jamanaw sariyaw bɛɛ sigi i b'a dɔn k'a fɔ ko maître Mamadu Ismail Konate ale y'o sɛbɛnw baara kɛ a bɛ min dɔn yɛrɛ kosɛbɛ o y'o de droit des affaires keba k'u bɛ taa n'a ko ye yen bɔgɔ jeninen kan wa olu dɔrɔn de yamaruyalen don bi k'a fɔ n'i y'a ye i b'anw ka jeune ni petit-petit ninnu nɛgɛ tribunaliw la yan a bɛ taa yan fɛ bi don sinikɛnɛ don a bɔra dɔgɔkɔrɔ tribunal yɛlɛmana o y'a dugumanda ye o an ka jeune minnu bɛ yan n'olu gɛnna ka bɔ orange baara la keba a bɛɛ de kun ye nin de kunbɛnni ye donc bi ninnu de taara ni orange ye a kɔni ko bɛ sen na sekirika maaw ko
ulu yɛrɛ bɛ u yɛrɛ ɲininka keba mun de nana ni nin ye maa min bɛ yen ni o ye directeur kura min nana ka bɔ laginɛkaw fɛ yen keba ale de ni société dɔ nana o société in tɔgɔ ye ko ENG ni Mali ni Laginɛ yɛrɛ tɛ bon Mali ta yɛrɛ ma sigi sen kan fɔlɔ parce que cɛ bɛ fɛ ka na papier d'a ma yan ne k'a bila sécurité nɔ na ni Mali ni Laginɛ tɛ farafinna jamana si tɛ yen a bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min wa i b'a dɔn ko diɲɛ seleke naani jamanaw kɛlen don ka tɔn in jɛkulu in kɔn fo ka se kɔnni dan na ni maa maa y'a ta k'i bɛ baara d'a ma u bɛ taa tugu i la nin cɛ in nalen filɛ nin ye n'o de ka bɔ Laginɛ k'a bɛ n'o de bila sécurité mɔgɔw olu nɔ na kɛba sécurité fana ye ni avocat ba ninnu wele b'a dɔn ko sécurité tigi ale y'a ka denmisɛnninya n'a ka fɛn bɛɛ kɛ lycée bagi tɛmɛnen kɔfɛ ale taara faransi don ale ni anw tɛ kelen ye o an b'a fɔ n y'a to yen ten wa i b'a dɔn ko cɛ nana ni EGN ye mun na sisan olu ka na olu bɛna lithium panneau ani fɛnw de dilan Orange ye ka sɔrɔ ka sécurité maaw gɛn ka bɔ yen maa 3,500 a bɛna o de gɛn ka bɔ baara la ka jɔyɔrɔ di jɛkulu kura in ma keba ne m'a fɛ yen na ko hinɛ tɛ yen jagokɛlaw fɛ yen magobatigiw fɛ yen diɲɛ senkolaw fɛ yen hinɛ tɛ yen makari tɛ yen tabali tɛ yen o la cɛ kuma kɛra a fɛ a ma sɔn sisan sa a yirala k'a fɔ ko min ye ninnu ye olu kɔni fana ko k'u t'a bila dɛ olu ka maa 3,500 o ti gɛn ka bɔ baara la ten u ni hakɛ mun ka kan ENG n'a ma ɲɛ k'a bɛna bila olu nɔ na ka bɔ Laginɛkaw fɛ yen i n'a fɔ Orange directeur kura nana n'a ye cogo min a k'a jija a ka sécurité fana bila a ka hakɛw kɔnɔna na keba nin ko in ni ne tibi taba bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na dɔgɔkun tɛmɛnen n t'a dɔn ni hakili b'a la n m'a f'i ɲɛna ko Orange directeur taara bɔ premier ministre ye a nisɔndiyabatɔ tun tɛ koyi a nisɔndiyabatɔ tɛ dɛ e taara maaw ta olu bɛna lithium sigi anw fɛ yan u bɛna panneau sigi anw fɛ yan olu bɛna baara kɛ anw fɛ yan k'anw ka jamanadenw gɛn ka bɔ baara la keba caman bɛ yɛlɛ olu ni Orange bɛ ɲɔgɔn na procès la olu ko ma sigi sen kelen kan o ma ɲɛnabɔ a bɛna dɔwɛrɛ far'o kan ka degun wuli anw ka jamana kɔnɔ tuguni ko in kɔni a ma s'a wala dani n'a ma fɔlɔ sabula kuma ɲɔgɔnyaw bɛ yen min ye biɲɛ minnu n'olu sɛnsira a tɛ kɛ min ni sécurité mɔgɔw bɛna n'a ta keba ka baara kɛ n'a ye u tɛna na baara kɛ n'a ye nka u b'a minɛ de yaasa u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na n'u ka hakɛw sɔrɔla u b'a kow ɲɛnabɔ n'u ka hakɛw ma sɔrɔ keba nin fana filɛ nin ye dɛ ni avocat sara maître Mamadu Ismaël Konate maître Njor ka taa se Bourdon ma ninnu tɛ petit avocat ye dɛ olu ni ne e tɛ kelen ye dɛ olu fana tɛ don dossier la ko an bɛ keba dɔn an ka ɲama k'a bɔ nin wo in kɔnɔ olu t'a to ye dɛ fisabililayi t'olu fɛ yen dɛ olu bɛ baara de kɛ mɔgɔw de b'u fana bolo u bɛ sara de kɛ parce que u fana bɛ taxes sara diɲɛ jamanaw de kɔnɔ yaasa u ka se k'u ka yamaruya sɔrɔ k'u ka baara kɛ keba donc nin ko in ni ne bɛ Orange kɔnɔna na ni maa caman bɛ k'a suguba k'a ɲɛɲini k'u b'a ɲɛdɔn keba nin tɛ na kibaruya minɛ i ka taa dɔ fɔ o tɛ nin ye nin bɛ temps de ta nin ɲinini ni nin sɛgɛsɛgɛli ni ɲɛnawɔli nin bɛ temps de ta wa nin de bɛ yen bi Orange ka sɔrɔ kɔni miliyari 60 o kumananen a ma bi min ye degun kɔni ye o b'u kan bi wa o ni jɛkulu bɛ ɲɔgɔn na Mali société do fana sabula a bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ yan ale fana ka ko bɛɛ lajɛlen Mali a ka sɛbɛn bɛɛ ye Mali sɛbɛn de fana ye keba ale bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na donc sɔgɔmada in na an bɛ nin ta nin bɛ di jɔnni ma a ka cadeau da entreprise bɛɛ ma aya keba ko ka entreprise k'a ka hakili to baarakɛlaw ka hakɛ la sabula sécurité ka ɲana bɛ se ka kɛ aw fɛ yen nka aw t'a kalama keba n'i tun y'a fɔ Orange mɔgɔ ye ko ninnu de bɛna nin ku la o tun tɛ da la n'i tun y'a f'u ye ko nin bɛ se ka kɛ u b'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ keba n bɛna min f'i ɲɛna i b'a dɔn min bɛ nin ko ninnu bɛɛ bɛ ka se ka kɛ bi i b'a dɔn wa parce que faama minnu bɛ fanga la u ka sɔrɔ tɛ yen quoi u denw tɛ yen u musow tɛ yen u balimamusow tɛ yen u ma mɔgɔ di a y'o don baara la ka tila k'u datugu
taa orange ta i k'a la i ka ministre den kɔrɔw jate i ka député kɔrɔw denw jate i ka faama kɔrɔw denw jate i k'u ka intérêt jate a kɔnɔna keba i b'a dɔn o de la ko ni fanga y'i tile i yɛrɛ de bɛ k'i yɛrɛ ka n'o de f'i ɲɛna sa maa o maa n'i tilenna keba kana taa maa wɛrɛ ɲini k'o kana i ka kiiri kɛ ala yɛrɛ b'i sutura a jate minɛ bi ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun kɛlen ka taa u ka kota di ninnu ma keba u tun kɛlen ka taa mɔgɔ kɛ ka yen fa aw n t'a dɔn n b'aw fɔ a ka ɲi kado ye bɛɛ ta ye an k'a to ta sinon an kana na dan sago parce que kulubalikɛ fana sigilen don dɛ bari nin ye bɛɛ ka kado ye kuma tɛ maa minnu bɛ baara kɛ la a kana jɔ maaw la keba e k'a jate minɛ denmisɛnnin minnu gɛnna ka bɔ baara la tile se kun fɛ u bɛ yɔli yɔli la su ani tile k'u gɛn k'u hali dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen u b'a don sariyasow kɔnɔ u bɛ wulikajɔw kɛ a ye taa yan fɛ don bi don sini u bɛ ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u tɛ ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na ni ala ma nin kiiri sugu kɛ orange la k'a yira ala k'a fɔ i bɛ se ko la dɔ fana bɛ se i la a tɛ bɛn o n'u bɔra nin na u na denmisɛnnin ninnu fana ta ɲɛnabɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa bi sɔgɔmada in na an bɛ taa premier ministre ale nɔfɛ keba kunun ko kalansoba min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma sa ko université Yambo Wɔlɔgɛm ye min ye baara belebeleba dɔ tun bɛ sen na ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔ sira ye ale bɛ se cogo min na ka baara min ɲɛ an ka jamana kɔnɔ minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min don bi ni a kɔni jɔyɔrɔ ka bon yiriwali ta nasira la ani bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i mago ɲɛ n'a ye cogo min ka ko k'olu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ka kɛ na an yɛrɛ ka tabiyaw ye premier ministre ale ye ni laseli kɛ kunungo n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye congrès belebeleba filanan min sigilen don sa ɲininikɛla minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ kan an ka tabiyaw an ka seko ani an ka yiriwali n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya kan kɔkɔrɔdonba minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la keba ka bɔ kamɛsilakaw fɛ olu ye baara in daminɛ kunungo université Yambo Wɔlɔgɛm na kalalakaw fɛ baara in sa premier ministre ale y'a ko kurumbo karili kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa mafalen caman ye keba dɔnni bunakun kan an ka tabiyaw la olu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nin cɛyɛrɛ min sigilen filɛ nin ye sa a sigilen don min kan o ye an ka taabolow ye an ka maanifinya kɛcogo farafinya yɛrɛ ale bɛ se cogo min na k'i jeniyɔrɔ fin bi min ye subahana mansi na kuma tɛ miiriya kura minnu bɛ yen ka se ka baara kɛ n'o ye maa mafalen 86 olu de nana ka bɔ université belebelebaw la diɲɛ fɛ keba jamana 13 de nalen no fara Mali kan min ye tile 5 kɔnɔna na sa u kan ka hakili jagabɔ kɛ an yɛrɛ ka tabiyaw an ka taabolo an ka maanifiyaw kɛcogo ka kɛ ni sanayɛlɛ kalanso ɲɛmaaw ye farafina kɔnɔna na ni o ye Maligasiw ka tɔn min sigilen ko Maligasiw ka sanayɛlɛ kalanso n'o tɔgɔ dalen o la keba n'u b'a fɔ ma ko Kamɛsi baara in jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ale b'o o jɛkulu fana kɔnɔna na n'o ye sanayɛlɛ kalanso maa ninnu ye u nana ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ u ka ko ɲɛmaa keba o ye Aimé Daniel Lezu Kofi ye ale ye a coordinatrice ye ko ɲɛnabɔbaa ye ale ye a ka kuma na a ko ko u nisɔndiyalen de bɛ Mali la bi koyi sabula premier ministre yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan k'o ye koba ye nka a y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka ko bɛ tali kɛ mun na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ bakuruba la yaasa farafin jamanaw olu ka seko n'u ka dɔnko bɛ se cogo min na ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ye bɔlɔlɔ siraw nasiraw fɛ min ye nin ko in ye a ko nin ye ko kura ye koyi ko wa ko nin ye taabolo min ye a kan ka matarafa premier ministre yeli kɛnɛ kan ko b'a yira k'a fɔ
an ka jamana ɲɛmaw u jan bɛ u yɛrɛ la wa fana min ye ko foyi tɛ bi u bɛ min bila kɔfɛ seko ni dɔnko n'an ka tabiyakow la ko tiɲɛ don nin waleya in kɔni tiɲɛ na bɔlɔlɔ sira la keba an ka kanw anw ka taabolo an'anw ka kow kɛcogo farafinna jamanaw la olu ma se ka san sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nka baarabaw bɛ ka kɛ nin waati na kanko ta nasira fɛ o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ miirina minnu bɛ an na an ka zanaw n'an ka ziiriw n'an ka talenw ko se k'olu bɛɛ lajɛlen don bɔlɔlɔ kɔnɔ ko o baaraba in o kɔni ɲininen don bɛɛ fɛ mali yɛrɛ sugandira keba sabula nin waati na mali kɛlen don k'i ɲɛsin a yɛrɛ ma a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ cogo min a yɛrɛ ka fɛɛrɛ minnu b'a bolo ani jamana yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan yaasa an ka tabiyaw ka se ka don ba la premier ministre ale hakililajigi kɛ ko yɛlɛmaba caman kɛra diɲɛ kɔnɔ farafinna y'o jɛ nka nin waati in na min filɛ nin ye senna nin ye k'an tɛna sɔn k'o jɛ han sabula ko min ye mali yɛrɛ kɔnɔya kɛba e ko robotigi mali k'o sigilen tɛ wa k'o ye misaliya ye bi an ka denmisɛnw tɛna to kɔ ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ ani hakilijagabɔ minnu bɛ kɛ kalan ni fasiriliba minnu bɛ kɛ mali sifinnakaw k'u sen bɛ o la koyi u bɛ k'a baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔ o jama man ca sabula bi min ye nin minɛn ninnu ye keba fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan bɔlɔlɔ siraw fɛ anw ka tabiyaw n'anw ka fɛnw donni o man nɔgɔ sabula maaw fana bɛ yen olu t'a fɛ an ka san sɔrɔ nka premier ministre ko fɛɛrɛ minnu sigitɔ filɛ sen kan nin ye farafinna jamanaw fɛ o na kɛ taabolo ɲuman ye an k'an yɛrɛ ye nka k'an kana ɲinɛ dɛ keba premier ministre ko dan tɛ dugubaw kɔnɔna ye an ka marabolow an ka togodaw an ka maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ bɛ ŋuna ni jamana ye kuma caman tabiyaw b'u bolo miirina b'u bolo taabolo b'u bolo fɛɛrɛw sigilen don olu bolo yaasa ka se ka jamanaw olu kɔrɔlenw k'olu matarafa kosɛbɛ a ye foli ta ninnu ta ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ka kalanso ɲɛmaa ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye burema kansa ye k'ale fo k'a waleɲuman dɔn ɲininikɛla minnu nana premier ministre bɛɛ lajɛlen fo a ko nin jɛrɛ ɲɔgɔnna dɛ mali mago bɛ nin de la hakili jagabɔ ka se ka kɛ yaasa an ka tabiyaw an taabolo ni an yɛrɛ an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan fɛ bi ma sini ma keba an k'an ka denmisɛnw an k'olu kalan yaasa cogo min na u bɛ se ka don ko olu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka kɛnɛ ale kɔnɔna ni kibaruya tɔ ye. Centre malien de l'Institut international du théâtre IT Mali ani Institut national des arts professeur Gaussou Diawara ina olu bena Kotaba festival tako duruna ka o kana sigi autogala ka damine me kalo tile folo ka se atle nani natoma Masantola kolokani cercle ale konnala Masantola Kotaba festival ni abefama ko erekoma atako duruna min fle nye hakilina chama ngania sirlimbe akono ka ɲɛsin bamananya yɛrɛ taabolo ni a sabatiliko ɲuman ma o de la fɛn min ye kotabadenw ye ka taa se ngusumala ma teatiriw master classiw ani forobabaraw te yɔrɔ sahalenw olu filɛli ani sugu kɛnɛw ka taa se kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ma minnu bɛ kotaba yɛrɛ sigiyɔrɔ kofɔ olu ni o ɲɔgɔnnaw a baradakun bɛ fɛn min kan o ye ko kotaba ale de ye an ka adamadenya sinsinni ko ɲuman sababu ye o la seko ni dɔnko kanuba cɛ ani muso ani farafinya kanubaw bɛɛ lajɛlen ka taa se bamananya jidiba bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka bɔ iko kɔnɔkulu ka na an ɲɛ miɲɛ da ani ka an tulo bɔ ni kotaba dumanw ye i n'a fɔ Masantola yɛrɛ kotaba o min ye dunanw jatigi ye Masantola kotaba festival tako duruna ɲinata denfaya o talen bɛ ka di maa min ma o ye an ka ɲɔgɔnlamɔgɔla ŋanaba dɔ ye ni o ye Isa Kulibali ye a denbajala o sirilen bɛ Maranbagayo ko ale kun na o min ye ngusumala ɲɛlɛnni ye ni bɛlɛdugu bɛɛ lajɛlen ja ye o ye a ko sanfɛ ɲɛmɔgɔbaya o talen bɛ ka di seko ni dɔnko minisiri ma ni o ye minisiri Mamu Dafe ye o la Kotaba festival rekoma atako duruna an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Masantola k'a daminɛ mɛ kalo tile fɔlɔ ka se a tile naani ma san 2025 ka taa bɛlɛdugu Kotaba jabɔ Masantola dugu kɔnɔ. Keba an bɛɛ lajɛlen wele no Masantola dɛ kilomɛtiri 180 de b'a ni Bamako cɛ bɛlɛdugu kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma an na taa jalakɔrɔ k'a yɛrɛ fo min ye Mohamed Jara ye ale min kɛlen don ka jɛrɛ in sigi sen kan k'a fana fo Keba kunun ko k'a fɔ kari ka dugu jɛ ntɛnɛn na
Pamachu ale keba ulu tara bi Mbewani kauka. Mbewani ale dugu min filɛ nin sa i bɛ tɛmɛ ale de la ka sɔrɔ ka i kunna ɲɔnɔ kan a bɛ gitɔrɔnda la min ye Mbewani ye n'i bɛ fɛ k'a dɔn ɛn sukala maaw ka izini o sigilen don olu ka dugu de kɔnɔna na u ka dugudenw u ye laseli kɛ kunu ka ɲɛfɔli k'an ye waleya in a tɛmɛna cogo di degun jumɛn yera a la an ka jɛ an ka u lamɛn u yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Ma dangasima n'o ye Tourluso nana Mbewani kana Mbewani bitigi ban Mbewani o y'a bɛɛ tasuma da bɛɛ la mɔgɔw ka feerekɛyɔrɔ gaw kɔlikɛlaw ka gaw bitigiw hali mɔgɔ minnu bɛ feere ka sigi ka dumuni feere mɔgɔ minnu bɛ feerekɛyɔrɔ fɛn bɛ sirada la Mbewani gitɔrɔn dawolo fɛ o y'a bɛɛ jeni hali ka digi dugu kɔnɔna na k'olu bɛɛ jeni ka taa mɔgɔ dɔw ka dugu kɔnɔ kɛ olu ka jaba an b'a fɔ jabatogo k'olu jeni ka dɔw ka jabatogo jeni ka taa mɔgɔ dɔw ka so k'olu ka misi bɔ ni olu ka misi dɔw ye ka mobili dɔw jeni ka laban kɛ moto minnu jeni a bɛ se fo moto 6 ma o y'o jeni jagataw moto takisi u y'olu jeni ka bitigi min jeni Mbewani an tɛ se k'a da fɔ mɔgɔ si ye mɛ ala ka kɛla bitigi dɔw kɔnɔna dɔw ma se ka kɛ yen nɔ mɛ fɛn bɛ gakɔrɔ u y'o bɛɛ jeni u ye dɔw yɛrɛ ta kɔnɔna bɛɛ jeni dɔw bitigi kɔnɔna bɛɛ jeni u ye dɔw yɛrɛ sɔrɔ u ka bitigi kɔnɔ k'u gɛn ka bɔ ka tasuma don bitigi la telefɔni bitigiw masin piyɛsi ninnu n'o ye piyɛsi bitigiw ni moto piyɛsi bitigiw ka fara te ni sukoro bɔsɔn bitigiw u ye nin bɛɛ jeni Mbewani sɔrɔ ka fara mɔgɔw ka kɔlikɛyɔrɔ gaw mɔgɔ minnu finiw feere gaw kɔrɔ u y'a bɛɛ jeni tasuma don mɔgɔw ka bitigiw la bitigi min jenina Mbewani i tɛ se ka haka fɔ Mbewani sirada in na gitɔrɔn fɛ a bɛɛ lajɛlen jenina ni ye masi o kɔfɛ Mbewani bi kɔni mɔgɔw bɛ ka wuli ka bɔ Mbewani de bi kabini dugu jɛra mɔgɔw bɛ ka wuli ka taa yɔrɔw la mɔgɔw bɛ ka wuli mobili kɔni bɛ ka mɔgɔw cɛ ka taa moto takisiw bɛ ka mɔgɔw cɛ ka taa moto gitɛri bɛ ka mɔgɔw cɛ ka taa kɛra sababu ye mɔgɔ caman kɔni bɛ ka wuli bi ka bɔ Mbewani ka taa yɔrɔ wɛrɛw la mɔgɔ caman de bɛ ka wuli ka bɔ Mbewani bi ka sababuya kɛ sura ni baara min kɛra Mbewanikaw la n y'a lajɛ ni kalo yɛrɛ kɔnɔ o nana ka na mugu su kelen kɛ ka mugu ci Mbewani ni cogo in na tan mugu ci Mbewani ni cogo in na tan mɔgɔ o senfɛ mɔgɔ 3 de sara o senfɛ bi fana sura fana u nana ni ɲɔgɔn na fana ta ka ɲɛsin Mbewanikaw ma mɛ tiɲɛna an b'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ tora la an bɛ kibaruya sɔrɔ ko mɔgɔ banana mɛ gɛlɛya kɔni ye mɔgɔ bololafɛn kɔni caman tiɲɛna a ka foyi t'a la mɔgɔ bololafɛn caman tiɲɛna ayiwa ko mɔgɔw bololafɛn caman tiɲɛna keba o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mbewani ye maaw sɔgɔmada in na an ye kibaruya fana sɔrɔ ka bɔ yen mɔgɔ caman bɛ k'i ka kasaw cɛ keba ka dugu bila pewu sabula u y'a yira k'a fɔ ko degun barika bonyana kosɛbɛ u kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ u la kuma tɛ olu bɛ gitɔrɔnda la maa caman bɛ tɛmɛ olu la min ye fɛɛrɛ ni dabaliw kan ka se ka tigɛ ayiwa n'ala sɔnna ma bi tile kɔnɔna na an ka tila k'u wele ko bɛ cogo min ka se ka o ɲɛdɔn ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna o ko la sirabaga kasara dɔ o kɛra ayurukaw fɛ yen maa 6 o de joginn'o la olu tun b'a ka taa dɔgɔdugu dɔ la ayuru yɛrɛ kɛrɛfɛla la waleya in kɛra tɛnɛ kilomɛtiri 70 an sɔngo masurunan na maa 6 minnu joginna sa olu bɛɛ lajɛlen taara ka taa n'u ye a yirala sa k'a fɔ k'u kɔni ka mɔbili k'a tun bɛ bolili damatɛmɛ de la n'o o ye excès de vitesse ye dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ an sɔngo yɛrɛ jagokɛla dɔw tun bɛ a la ani jagokɛla dɔw fana tun bɛ olu tun kan ka taa dugujɔ la Gawokaw fɛ yen olu fana tun bɛ waleya in kɔnɔna na Gaberekaw olu bɔra k'u jɔ sa ko min ye u ka dugu kɔnɔna na ye maire min bɛ yen ko ka o wuli ka bɔ yen dugudenw ye taama belebeleba kɛ kunungo ka t'u sigi min ye u ka dugu kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko maa min bɛ yen bi n'o bɛ ka mairie mara kɔni ko olu kɔni tɛ se fiyewu ko k'olu bolo bɔ baara la sabula a yira k'a fɔ k'u ka baara yiriwali tɛ ka y'a la basigibaliya bɛ ka na dugudenw kɔni ye welewelema da sa ko jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa Gaburew ale bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na
sengoroma donoli fana kuno ka ɲɛsi jamana ɲɛmaw ma baara minnu b'u bolo ka se ka olu sinsin gaberekaw fɛ ko fo mɛrilakaw olu ka ta ka bɔ baara in ale kɔnɔna na ɲɛfɔli o tun bɛ ka kɛ bafulabekaw fɛ yen maaw bɛ se cogo min na sa ka fasoden ɲumanya waleyaw k'o ta k'o kɛ bafulabe ale kɔnɔna na ntɛnɛn tɛmɛnen dugudenw ɲɛfɔlikɛlaw ye a bɛ fɔ min ma sa ko tederali n'o ye dugu yiriwatɔ yɛrɛ ka musaka ye n'a kan ka sara mɛrilakaw ye ale ni viɲɛti ko maaw k'olu ta koyi yaasa u ka sigida bɛ se ka yiriwa cogo min ɲɛfɔli kɔni kɛra sa ɲinansan baaraw hukumu kɔnɔna don yaasa dɔ bɛ se ka fara mɛrilakaw olu ka musaka kan cogo min na k'u ɲɛsin baara belebelebaw ma kuma tɛ nin waati in na duguden caman y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in ka ɲi kosɛbɛ ɲɛfɔli mana kɔn ka kɛ u bɛ sɔn ka fisaya u bolo yaasa u sen ka don u ka jamana yiriwali la u ka sigida yiriwali la musaka minnu bɛ yen n'o bɛ ka ɲini u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka se k'o sara gaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka musaka sara mɛrilakaw olu ye sifin minnu bɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔna na olu caman bɛ k'u danna tigɛ bi k'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ mun kɛra nin kalo in tile 16 na tile 17 n'o kɛra Mali kɔnɔna na ani Mali kɔkan na ni maa caman y'a yira sa ko bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o ye parti politiques ye ko ka olu kɔni ci ka bɔ yen ko o ko in o siran bɛ olu la bi olu bɛrɛbɛrɛli tɔn sa u y'a yira sifin minnu bɛ yen n'olu bɛ MPR kɔnɔna na olu ko parti politiques kɔni cili k'o ye kumalankolon ye min ye Laji Yusuf Sangare ye a ko kɔnɔ k'a ka kuma kɔnɔna na sa ko bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔni cili ko na kɛ sariya sunba o sɔsɔliba ye ko wa ko bɛrɛbɛrɛli tɔn tɛ se ka ci olu kɔni bɛ min dɔn dɔ bɛ se ka bɔ a la ka se ka hakɛ dɔgɔya k'a bɛrɛbɛn nka k'a fɔ ko ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ci k'o tɛ se ka kɛ Sangare ale fana ka hakilina na sa ko fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan kuma ɲɔgɔnyaw ka kɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan yaasa sariya sunba ka bato wa min ye maa caman ye denmisɛnnin sifin tɔn jɛkuluw la fana olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na baara min bɛ sen na o bɛ se ka taa ni o ye sira min fɛ o ye ka dɔ bɔ a la réseau des jeunes leaders n'o ye Alliance Mali pour la paix Liberté ale ni APLM maaw olu bɛɛ lajɛlen fana y'a yira sa k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ baara minnu sigira sen kan ANR kɔnɔna n'o ye Assise nationale ye u ka baara kɛ n'o jaabiw ye k'o ka fisa u k'a fɔ bi k'u bɛna na parti politique ko ka dɔ bɔ o la k'u bɛna na parti politique ci ko sabula ANR y'a ɲini dɔ ka bɔ parti politique hakɛ la k'o ka fisa n'o cili ye sifinnakaw olu dɔwɛrɛw y'a yira fana k'a fɔ bi min ye tiɲɛ yɛrɛ la jɔn ko ala parti politique ka ca kosɛbɛ a caman bɛ yen ɲɛci foyi tɛ olu la ni o kɔni bɛ se ka dɔ bɛ se ka bɔ o la o baara bɛ sɔn ka ɲɛ Gawusu Danbele n'ale APLM ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 70 n'a ɲɔgɔnnaw ko olu de kɔni yera ANR la ANR min ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan laɲini caman kɛra ale kɔnɔna na ale bolo n'o o taara ka baara kɛ n'o bɛ se ka ɲɛ min ye Bine Tembeli ye ale fana ye a hakilina di ninnu bɛɛ lajɛlen sifinw ye keba u y'a yira sa k'olu kɔni tɛ fɛ parti politique u ka tilenkolon ci k'u dakolon ci koyi k'a ko ka kɛ sariya ale kɔnɔna na hakilina jiginna sa min ye jɛrɛ in ye min kɛra kalo tile 16 n'a tile 17 a kɔmasegi baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan nin kalo in tile 26 a n'a tile 27 o bɛ kɛ CICB la yaasa bɛɛ lajɛlen kana ɲɔgɔn sɔrɔ bɛnkan kelen ka sɔrɔ parti politique u ta n'u bila u ka se ka dɔn seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ don ale kɔnɔ sɔɔni sisan yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye seko ni dɔnko baara minnu bɛ sen na an ka jamana ale kɔnɔna na. Dongo ɲinansan ale taara ka kɛ o ye jamanakuntigi Asimi Goyita ka laseliw la min ye général d'armée a y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan kɔni k'an k'an jija seko ni dɔnko tigilamaw olu bɛ se cogo min na ka baarabaw kɛ ka kobaw sigi sen kan maanifinya yɛrɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min o fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ an yɛrɛ fɛ miirina in a bɛ ka lawaleya
min ye fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ ye sa o sigira Narba sugu kikaw fɛ yen ka se ka kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn k'o don dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye waleya ɲɛ sa a bɛ tali kɛ bolodi ɲɔgɔn ma seko ani dɔnko n'an ka tabiyaw la sinafɔ minnu bɛ Mali kɔnɔna na Burkina Niger ale ni Côte d'Ivoire olu bɛɛ lajɛlen de nana sa ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Narba sugu kikaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen min ye baaraw ye sa olu kɛra pɔgɔkaw de fɛ yen Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa jɛrɛ jɛkulu ɲɔgɔn y'a ye sa sifinnakaw olu tun b'a kɛnɛ kan muso jɛkulu dugutigiw laadalatigiw olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka ye nin kɛnɛ in kan min ye ɲɛnajɛ in ye k'a kɛ bala ni fɔli dumanba ye jamana saba in dancɛ maaw u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye maire olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni se ni i damayira kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye laada ye u bolo sa o san sa u bɛ munumunu salo kɛ ni a ye an ka jamana ale kɔnɔna na yaasa jamanadenw bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ sɔrɔ a ko hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko minisiri min ye Mamu Dafe kunungo ale buwaw ka tɔn o bisimila min ye tɔnjɛkulu in ye sa n'o ye Festival International du Bois o tako filanan o labɛnw bɛ sen na maa minnu nana sa ka na minisiri la kuma ɲɔgɔnya o ye Patrice Dambele ye min ye buwaw ka maaw caman fana tun b'a kɛnɛ kan u y'a yira sa Mamu Dafe la k'a yira k'a fɔ ko taabolo kura min b'u bolo min ye festival in ye ale kɔni kɛra tako fɔlɔ kɔni kɛra ka tɛmɛ zen ta u b'a fɛ bolofa ka don o la sabula olu tɛna da u buwaw dɔrɔn ma dɛ Mali siya bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ kan bɛɛ ka na ɲɛnajɛ kɛ buwaw fɛ min ye nin tako filanan in ye a baaraw kan ka kɛ cogo min na ani b'a fɛ ka baara minnu k'a kɔnɔ o y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ minisiri ye minisiri a y'u fo k'u waleɲuman dɔn u kelen ka na ni bonya da ale kan k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye seko ni dɔnko minisiriso ye kuma tɛ ɲinan san bilalen don seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na kɛba a ko k'ale ka dayɛlɛlen n'u ye se fɛn fɛn mana na k'u ye an na se k'o kɛ n'u ye u ka jɛrɛ in a don n'a kɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen dantigɛ minisiriso se min ye a n'o kɛw ye bi min ye seko ni dɔnko tigilamaw ni bololabaarakɛlaw ye olu ka donba ye bi ye kɛba sabula u tɔgɔla assurance o bɛna sigi sen kan laɲini baara kɛra tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ kelen kelen nka se min ye minisiri fila ye jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔnɔna na n'o ye Général d'armée Assimi ye ka taa tɛmɛ premier ministre Abdoulaye Mayiga fɛ sa Mamu Dafe ale ni colonel Asaba Jalo Keba olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka INPS magɛn anw ka artistes bi yan u bi sa ten min mana bana fo an ka cotiser an ka wuli ka taa maaw ɲini o bɛ se ka ban cogo di o fɛɛrɛ n'o dabali kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi artistes tɔgɔ la bi ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 15 CICB kɔnɔna na kɛba ni maa sera artiste i ka fédération ou i ka tɔn sɛbɛn b'i bolo i bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛn yen bi yɛrɛ fɛɛrɛ in ale sigira sen kan ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye an ka jɛ welewelemada min kɛra jɛkulu yɛrɛ fɛ ka taa kɛnɛ in kan an ka olu tɔn jɛkulu lamɛn min ye u bɛɛ lajɛlen ka tɔn ɲɛmaaw olu bɛ a la. An nisɔndiyalenba bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnen an ka minisiri n'o ye Mamu Dafe ka dugawu k'a ye nin bɛ san camanba bɔ Mali bololabaarakɛlaw bɛ ka assurance ɲini ka fɛn caman ɲini i b'a ye bololabaarakɛla de dɛsɛbagatɔ ka ca u bɛ san caman k'u ka baara la mais n'u dɛsɛra don min na retraite t'u ye furakɛcogo t'u ye ni hakilina nana a natuma la ka na ŋɔniba bɔ an bɛɛ sen na hali n'a danna nin ma an bɛ se k'a fɔ année de la culture diyara ka d'a kan mɔgɔ joli sodelikɛla joli ɲɛ tiɲɛna dilancogo t'a la dɛmɛcogo t'a la Mali bololabaarakɛla joli joginna furakɛcogo t'u la se t'u ye u ka baara tun bɛ don balo ɲini de ma mais siniɲɛsigi t'u ye min b'a to n'u tɛ fɛn na don min na u bɛ lafiya donc ni o hakilina nana k'a fɔ k'i bɛna Mali bololabaarakɛlaw dɛmɛ k'a fɔ k'i b'u bɔ o kɔnɔgan kɔnɔ je crois que o ye bɛɛ nisɔndiya ko ye ni ala ye sini jira an kɛnɛ na n'o ye sini araba ye n'o bɛ bɛn avril kalo tile 23 ma an bɛ a ɲini Mali bololabaarakɛlaw bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka caya mais min yɛrɛ ka di an ye kɛrɛnkɛrɛnnen n'o yɛrɛ ye an bɛɛ sago ye o ye mɔgɔ caman k'i tɔgɔ sɛbɛn sini parce que nɔgɔyaba caman dara artisan ye ministre yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔ k'a fɔ ko ni i tɔgɔ sɛbɛn musaka minnu tun b'an bolo k'a sara n'o bɛɛ tun se t'an ye ministre ye dɛmɛba ɲini olu la donc ni caman sɔrɔla sini ka t'u tɔgɔ sɛbɛn a ka di olu yɛrɛ la a ka di secteur la o k'a yira a bɛ ministre yɛrɛ fana nisɔndiya ka jamana ɲɛmɔgɔw encourager u bɛ se ka minnu furakɛ o kɛ donc n bɛ wele bila Mali bololabaarakɛla bɛɛ ma association bɛɛ ma apprentis bɛɛ ma
mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka taa sini CICB la sini 15h wagati la bɛɛ ka bɔ ka caya ka taa mais kɛrɛnkɛrɛnnen ni minnu yɛrɛ bɛ se ka taa déjà k'u tɔgɔ sɛbɛn o y'a ɲumanba ye laɲini dɔw b'a la n'i b'a fɛ k'o kunnafoniw tɔw sɔrɔ i bɛ se aw ka bololabaarakɛlaw ka soba n'u ka tɔnbaw la u b'o kunnafoniw d'aw ma ka fara kan mais sini bɛɛ welelen don 15h CICB la. Sini o ye avocat lancé tɔ ye avocat o ye fɛn ye min bɛ anw tanga k'an ka denbayaw tanga ka INPS de don assurance maladie de don kɔrɔlen an dusu tun bɛ tiɲɛ don o don wele bɛ d'an ye k'a fɔ artiste in man kɛnɛ a ka bolo fara ɲɔgɔn kan an ka dɛmɛ lase a ma bi bi in na ala barika la ani gouvernement ka dɛmɛ kɔnɔna na a bɛna nɔgɔyaba de don o la artistes ma an b'a ɲini o bɛɛ fɛ o ka bɔ sini ka na CICB la ka na kuma in lamɛn a kungun n'a ɲɛɲɛ a bɛɛ bɛ tɔmɔ ka da u tɛgɛ o yɔrɔ bɛ faamuya sɔrɔ a la o b'a dɔn k'a fɔ u ka nafa de bɛ nin na o b'a dɔn k'a fɔ san caman kɛlɛ o labanna nin de la alhamdulilayi o ye se sɔrɔ ayiwa nin jɛrɛ ni kɛnɛ in kana kan CICB la sini INPS maaw fana bɛna kɛ yen mun bɛ n'olu labɛnnen don olu yɛrɛ bɛ se ka o tɔgɔ sɛbɛn déjà k'u ka INPS ko daminɛ yaasa u bɛ se ka amu sɔrɔ kalo damadama u kɔ o kɔni sini o bɛɛ bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan kuma caman t'a la o a kɛnɛkan ko de don n'aw tagara a bɛ ɲɛfɔ aw ye a bɛ kɛ cogo min na n'aw labɛnnen don a bɛ don a sen fɛ an ka taga de. Ok ayiwa an kɔni bɛ foli de kɛ ministère ye avocat ni ka na n'a ye bi ka na ko kɛ ko sɛbɛma ye alhamdulilah a bɛna degunba de bɔ an artistes kan assurance volontaire pour la culture a bɛ kɛ sababu ye ni bana ye maa min sɔrɔ ou bien gɛlɛya y'i sɔrɔ a bɛ i dɛmɛ ni i cotisera waati min ni i nana dɛsɛ ka kɔrɔ i bɛ se ka hali retraite pension sɔrɔ a kɔnɔ o bɛɛ a nafa ye anw de ni laɲini kunu n'o ministère y'o sabati bi alhamdulilayi an bɛɛ bɛ bɔ sini ni ala sɔnna i ko kɔnɔkulu ka taa lancement na lancement kɔfɛ enrôlement bɛ yen ni maa min ye guichet min sɔrɔ guichet caman bɛ yen i bɛ taa dɔrɔn i b'i tɔgɔ sɛbɛn i kan ka fɛn min kɛ i b'o kɛ i ka hakɛ min ye i b'o bila don dɔ i bɛ taa ka taa récupérer inchallah ni ala sɔnna sini 15h o ye lancement ye CICB la an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen i ko kɔnɔkulu maa si kana to kɔ dɛ nin dabɔra artistes kama o kuma an ka yira k'a fɔ ko a bɛnna an ma a diyara an ye. nin hɛrɛ de ye artistes ma parce que sini bɔlɔlɔ sira min ka na a bɛ san 20 bɔ ne de bɛ ni artiste mana bana u bɛ se ne de ma ne bɛ boliboli kɛ ministre ni ɲɔgɔn cɛ première dame ni ɲɔgɔn cɛ président ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka artistes dɛmɛ u ka bana la maintenant que 100 000 le président est année de la culture décrété et que le ministre de la culture il a qui job pour le bon artiste de la no ou ka bana ko ye o no ka retraite ko no de be kanyana wata o hereba de ama donc ma ni artiste fait artiste bela jeli on est producteur mo be arkono gila ba kono mais en bo tofle ni gila kono don doni am be kanyon soro CICB la sini yen pièce mo bena ka enrôlement damine le ma ni artiste bela jeli fait beka CICB la pour que enrôlement ka kunyana ou to gasben ou ko kanyana bokwa parce que les familles ne herede parce que artiste mana bana mayon ko dando warta bulu na dimbala mo mi sika refrek bi sika muso frère ou ka de frère donc là ko be de na nyana bo sisa anga année de la culture kono président a décrété ka année de la culture ke un ministre a nyina bo aya fonere ka foko ubina assurance ke an traka bureau la aya ko bila ka priorité au priorité de les trois frères signé le lancement est signé CICB là donc moi une artiste bela je le fait bekana mi sikana okana mi sikana ukijija untrefla okasei et une pièce mo ko CICB la signé comme on enrôlé il trouve signé pour que assurance kanyana bo ika bana ko ni assurance ika retraite ko abe kanyana bo on ma fo na fabri ba de avocat la bi parce que on bolo on ye bolo la barakalaw de on ko se ka fo se kun taw nya ka tan to ko sabe INPS la no régime normal
mais sisan ni ala nana kɛ ministère nana ni assurance volontaire ye n'an b'a fɔ ma ko ye avocat pour la culture an bolo an b'a fɔ o ye tari de ye o bɛnna donc nin ye sababu ɲuman ye sisan Mali bolola baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɛn yɛrɛ ye nin ye sababu ye an bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ INPS ko la nin bɛɛ ye dɔ ye an ka se ka dɔ sɔrɔ assurance volontaire la n'o y'an ka banako ye n'o y'an ka denbayaw taliko ye n'o y'an denw ka avenir dilanni ye welewelekan min bɛ ne bolo bi k'a lase Mali bolola baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an ka nin k'an ka kungo ye an k'an cɛsiri jama ka bɔ minnu ka surun Bamako la an b'a ɲini u fɛ u ka sababu ɲini u kana minnu yɛrɛ bɛ Bamako an bɛɛ ka bɔ an ka jɛ ka taa nin fara ɲɔgɔn kan ka taa nin kɛ ko belebeleba ye ko min nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɛn yɛrɛ ye o n'o ye bolola baarakɛla ye an k'a ta jamana fɛ jamana ka an jate minɛ n'o bɛ kɛ an ka banako sira ye n'o bɛ kɛ an ka denbaya sira ye donc an b'o welewele de da bɛɛ lajɛlen kan cɛ ni muso ni min y'a mɛn an bɛɛ k'an jija an ka sini sɔrɔ CICB la an ka taa ka taa nin ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa kolobo kari ɲɔgɔn fɛ a ɲininen don bɛɛ fɛ fana minnu bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn joona olu yɛrɛ fana ka taga an ka se ka jɛ dɔrɔn k'an tɔgɔ sɛbɛn o yɔrɔ fana na. Ok, bah d'accord, ça on a amené à comme tu as tribunal tu l'as ça non. Donc on m'a fait quoi tiens? Artisien né, on me fouille de tenir n'abli. Trop c'est trop. Muna? Cabinet fitini, ambe arikon. Fois si je, ambo arikile kon. Bara fouille tauna, ni arte. Fertication. O chini nyesi kiko kwa, o biseka kwa. Odona ne mu fene de kuma ngene wallahi ne yalla njikini ma be dala kelingile wasa bi saka war soro kata nge furake ne ma do ma kele soro mashi gibi barala on foto ko di o jigi abeni mo ne miri ne soro de bi teti quoi abichi mo mana wuli ko nyine année de la culture wallahi ni ya fo kame ibi ala kala ko jamana na folo bela de ne de baka che ka ta ka di artiste wallahi Allah ne ko soko di aw mi se ka ka de ka susu kolongala yi an ye ko mo ni ta anu jeme na fenda ngono wallahi ne to ko ne be bara were do ne to ko ne de ko mi se be were la mi do ka ina wadi ina ane ko c'est bon, akay ça, kana kashi. Ay sabali. Mena mi foyina. Tiens do. Nina année de la culture. Jamana nyemoko yere de afo. Konna la jamana nyemoko u keleno ka wuli ka jo chama de boloda wala saka seko ani dongo tigla moko ani bola barakelaw ku deme u be se ka nafa sɔrɔ ka baara la cogo min na ka lafiya sɔrɔ ani ku ka siniɲɛsigi labɛn awɔ o misali o dɔ ye avoc ye assurance volontaire pour la culture avoc min filɛ nin ye o ye hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min bɔra seko ani dɔnko ɲɛmayaso mɔgɔw la ka ɲɛsin seko ani dɔnko baarakɛlaw ani bolola baarakɛlaw ma minnu bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye n'a a bɛ f'u ma ko les secteurs privés de la culture walasa k'u dɛmɛ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka lakana sɔrɔ cogo min na k'u ka siniɲɛsigi fana dilan u ka baara kɔnɔna la cogo min na tabarikala o de ye avoc ye ɔ avoc in sisan nɔ an ka minisiriso ale de wulila k'i jɔ o ni kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiriso olu ka bolodi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna na ka kanabila kɛ INPS ma walasa ka anw don INPS la ani ka tila ka nɔgɔya caman kɛ an ye o kɔnɔna la sisan nɔ nɔgɔya ye jumɛn ye musaka sarata ani musaka saracogo ka nɔgɔya caman don la n'o y'a sɔrɔ tɔw bɛ musaka min sara ɔ anw ye seko ani dɔnko baarakɛlaw ye ani bolola baarakɛlaw anw b'o tilancɛ de sara avoc a nafa tɛ se ka fɔ ka se a danna hali fitini ka d'a kan n'i donna avoc la walasa i yɛrɛ ka don avoc la fɔlɔ
o k'a sɔrɔ i bɛ jɛkulu dɔ la ni a bɛ f'o ma ko fédération ni o carte b'i bolo o de bɛ se ka i don avocat la o carte ko ye wajibi ye sisan nɔ avocat sɛfan kelen tɔnɔ 6 a fɔlɔ n'i donna avocat la i n'i ka denbaya a bɛɛ bɛ don amu la den sara i b'o ta awɔ i b'o ta dɛ a wari sarali musaka ayi o ka nɔgɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan a wari sarali nɔgɔya bɛ daminɛ cogo di wagati o wagati mana ja i se mana kɛ tɔrɔmɔɲɔ min ye i bɛ se k'a sara nɛgɛjuru sira fɛ ka taa gese la tɔw b'a sara kalo 3 o kalo 3 nka anw artisiw ani bololabaarakɛlaw anw ta kɛra kalo 4 o kalo 4 o man di o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa n'i sera retraite ye i b'i da lafiya la k'i ka pension ta i fɛrɛ ma ala artisiw mun ka di ka nin bɔ sa ne ko aw bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka mun de k'aw ye bilen ka taa dalen sɔrɔ sunɔgɔ la sa k'aw lakunu ka warimugu suri aw kan ayi o tɛ faso jɔ ye donc sisan nɔ avocat n'i b'a fɛ ka don a la a ka nɔgɔn i mana kɛ Mali fan o fan fɛ k'e de bɛ jɛkulu dɔ la ni o ye fédération ye ni o carte b'i bolo i b'o ta ka se i ka sigida ENPS la kunnafoni fɛn o fɛn bɛ avocat la u b'o bɛɛ da aw tulo kan aw bɛ sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn sa o y'aw donnen ye avocat la o kumana a ma ja sa wa o tuma an tɛ baara kɛ mun na de a ye baara kɛ a y'a ta nin tun ye artisiw ka baara min kan ka kɛ bi an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sa u ye welewelemada kɛ kunungo o de la u b'a la k'a fɔ ko sini tɛ bi don ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 15 CICB kɔnɔna na seko ni dɔnko tigilamaw ni bolola baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen welele ka taa CICB la n'a ka di maa min ye n'i ka carte ka taa i bɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn i ka assurance a baaraw bɛ daminɛ bi kibaru nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la Jaba Sidibe an b'a fɔ ale bɛ salilakaw ka sigi kɔnɔna na ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba mairie district la an b'ale fo ka mairie yɛrɛ délégation spéciale président n'o ye Bala Traoré a n'a ka baarakɛlaw n'o ye mariw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo ye Altine Ka Traoré Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a ma colonel Siri Lamine Traoré bamanan ale bɛ Ezo kɔnɔna na Segukaw fɛ yen Assa Badialo madame le ministre k'an b'a fo ka Bako n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Suguba kɔnɔna na Alhaji Keita Faleyakaw fɛ yen min Amadu Gasama ye ale bɛ domaine kɔnɔna na Raphaël Mungoro ani Abdramane Jakite olu bɛ douane cour kɔnɔ yan bureau des enquêtes la ka taa se Sanogo ma an b'a fana fɔ ale olu ka ɲɛmaa ye sɔgɔma in na ta an b'o minɛn saniya kɛba ko kileru mɔgɔw k'u ni sɔgɔma Andar ni Baxi ni a tɔw ka taa se Usman Wele Jalo ma n'o ye lamɔ ye k'an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an ka maaw n'o ye gardien ye k'u bɛɛ lajɛlen fɔ fɔ sensila k'an b'a fana fɔ imprime color kɔnɔna na ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan sini kɛnɛ laban ɲuman ala ka d'a ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ